An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ min kɔnɔ kumaw kan aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan kibaruyaw kan aw dangana bakuruba kunnafoni na an don kan bi o de k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansar bolofara min ni o bɛ Bamako section de Bamako u ka laadala sigiba kɛra assemblée générale sigi min kɔnɔna fanba kumaw bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la zɛraba min ni o bɛ sɛnsɛn na ka na ka taa se mawuluduba nata ma ni o yɛrɛ de ye bi bamanankan kunnafoni la kumabaw ye walawalali bɛna kɛ mun kɔnɔ kumaw tɔw kan aw ye. Aw bisimila bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansar bolofara min ni o bɛ Bamako section de Bamako u ka laadala sigiba kɛra ni o ye assemblée générale ye a kɛra Cherifla misiriba kɔnɔ Bangɔni Janganɛbugu la lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ an fana karamɔgɔ de bolo Seyidi Sherif Usman Madani Aidara wa a senfɛ fana da sera dakun kumaba fila de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni o bɛ tali kɛ ziyaraba min ni o bɛ sɛnsɛn na ka na ka taa se mawuluduba o labɛn koɲɛw ma Sherifla jabaraniso tɔgɔ la Abdoulaye Sogodogo de tun bɛ Musa Fɔnba a bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye kunnafoni in tɔ kan. Ni ɲɔngɔnbɛba min bɛ kɛ kalo kalo Bamakɔ a n'a lamini silamɛya dɛmɛtɔ Ansaruw fɛ siɲɛ kelen a bɛ kɛ sababu ye tɔn ɲɛmaw u k'u da don u ka baara kɛlenw na kuma dɔ kɔnɔ kuma min dan sigilen bɛ ni ɲɔngɔnbɛ min bɛ ka kɛ yanni Muhamadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bange ni cɛ mawuluduba min bɛ labɛn silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso fédération Ansar Dine internationale FADI fɛ n'a ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka diɲɛ ye da bi don fɛn caman na i n'a fɔ kunnafoni ko labɛnw wulikajɔw fangaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min jango ko ba filaw minnu bɛ k'u sɛnsɛn doɲumana ziyaraba ani mawuluduba stade du 26 mars la Bamakɔ olu bɛ kɛ octobre kalo tile 26 n'a tile 28 jate kunfɔlaw ka fɔ la ka sabu kɛ farafinkaloko cogoyaw don. Bi kɛra an ka sigiba dɔ ye san kɔnɔna na komi aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na diɲɛ kɔnɔ bana min tun bɛ yen nɔ a kun kɛlen don ka dankari baara caman na alihamudulilayi bi an ye kɛnɛ sɔrɔ an nana n'an ka ɲɛmɔgɔ ka fara an ka Seyidi n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kan an nana an ka sigi laadala sigi kɛ min bɛ kɛ kalo dimanche fɔlɔ o de kun ye bi ye bon bi an ka sigi kumabaw olu bolila fɛn minnu kan o de ye komi an ka événement ba minnu bɛ nale n'o de ye mawuludu ye ani ziyara don ɲuman na sigi kumaba kɛra olu de kan ani san kɔnɔ an bɛ cotisation minnu sara ani an ka mɔgɔ minnu y'an kɔ ala ka nɛɛma la o kunnafoniyaw ani an yɛrɛ kan ka baaraba minnu kɛ san kɔnɔ a n'an ma se ka minnu kɔ sigi bolil'olu de kan. Tiɲɛ don Mali jamana bɛ gwɛlɛya kɔnɔ nka Bamakɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso o ma fari fa u ye wulikajɔ kɛ fa bɛɛ lajɛlen la janko labɛn bɛ se ka kuwa ka bɛn ni nin donba ninnu ye ni ɲɔngɔnmɛ min kɛra ni jama bɔnbɛn o b'o de sɛmɛndiya min fana bɛ se ka fɔ ka fara u ka laɲiniw minnu kɛlen kun don bɔtaw la n'o ye cotisation ye tɔnden bɛɛ lajɛlen ye o dafa o de y'a to Bamakɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso ɲɛmaw ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin tɔndenw ma u ka cɛsiri la silamɛya diinɛ dɛmɛni na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar Bamakɔ section de Bamako a kɛn bɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ka mawuludu jama bisimila. Nka bi ta sigi fanba ɲɛsinna mawuludu ma bari sabu ni an ka sigi laban ye sani ɲinɛ mawuludu cɛ o la sani mawuludu fana cɛ an ka ziyara kɛ n'o ye doɲumana ziyara ye alors ani tɔnden ye musaka minnu di san kɔnɔ an nisɔndiyara diinɛ in tɛ se ka baara pewu ni nafolo tɛ dépense o dépense kan ka kɛ ni sira in kan an ka ziyara sira kan an ka mawuludu sira kan n'o de b'an ka baara ɲɛ an bɛ an ka tɔndenw fo k'u barika da u y'a nafolo bɛɛ sara ka ba fo ka dɔ d'a kan ko labɛnnaw olu kɔni y'a fɔ an ye u labɛnnen don 100% ni ala sɔnna an bɛ wele de bila diɲɛ mɔgɔ ma k'a dɔn k'a fɔ a b'an cogo kɔrɔ la u welelen don u kana ka bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ mawuluduba in an kana fite labɛn o labɛn bɛ yen n'o kan ka baara in kɛ ni ala sɔnna an ka ko labɛnnaw mɔgɔ ba ni kɔ u k'u labɛn n'o duloki bɔ n'o ka bila maa bɛ se ka lafiya ka siyɔrɔ sɔrɔ ka dumuni sɔrɔ ka ko in kɛ hɛrɛ la ni ala sɔnna u labɛn n'o min ye kɛnɛ yɛrɛ tɔ k'a kɛrɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba o conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka yeli kɛnɛ kan a ye dugawu kɛ ani bilasiraliw ni ladilikanw Bamakɔ a n'a lamini silamɛya dɛmɛtɔ Ansari ye ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kunjɛ.
hali bi ani silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ ansaru bɛ ɲɔgɔn bolo a sifinnakaw ka jɛkuluba min n'o ye association jeunesse ansardine ye olu fana ka lajɛrɛba tako fɔlɔ kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen na de ma Bangɔni Janginɛbugu Cherifla misiri sanuma in kɔnɔ a lajɛrɛba ɲɛmaya tun bɛ an karamɔgɔ de bolo Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara lajɛrɛ in serera jɛkulu in yɛrɛ denw an'u kanubagaw caman fɛ an ka janga ɲamadalikɛ sɔrɔlen ninnu kan a silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ ansaru sifinnakaw u sɛbɛkɔrɔbɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ni kana u ka nin lajɛrɛba in na ni o ye assemblée générale ye ni nin y'o tako fɔlɔ ye association jeunesse ansardine tɔgɔ la association jeunesse ansardine an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sifinkulu don ansar tɔn kɔnɔna na kulu min ni ani ɲɛmayaso bi ɲɔgɔn kalama wa fana kɔkɔrɔma donnen don an fana karamɔgɔ fɛ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara u ka nin lajɛrɛba in ni o ye assemblée générale ye a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o de u ka bureau kuraw lakodɔnni min kɛra ɲɛmayaso fɛ ka n'o kɔnɔkumaw da tɔndenw tulo kan an bɛ bi an ka assemblée générale donc an ka commune bureau validelen kɔfɛ an ye commune ni comité bɛɛ wele donc an bɛ o sigi belebeleba de kɛnɛ kan inchallah alhamdulilayi association jeunesse ansardine ansardine tɔn dɔ de don mais a denmisɛnninw faralen don ɲɔgɔn kan a denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan ka na ɲɔgɔn ye ka bɔ ɲɔgɔn na ka baara kɛ pour que jamana bɛ se ka taga ɲɛ o tɔn de don alhamdulilayi baara ye baaraba caman kɛ an ye baaraba caman kɛ baara wɛrɛw bolo dalen don an bolo kabini nin tɔn in sigira sen kan association jeunesse ansardine décembre kalo san 2019 association jeunesse ansardine a ka wulikajɔ baara ma bɛn dɔwɛrɛ foyi ma ani a haminanko o de ye ka se k'a sen da ansar maakɔrɔbaw senda nɔ na a silamɛya diinɛ dɛmɛni taa siraw kan fédération ansardine international tɔgɔ la ni ka labana ka an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ka hakilinaw kɔkɔrɔma don ani fɛn min ye jamanajɔ nasiraw ye ka taa se kɔkɔrɔma donni waleyaw ma sifinnaka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la association jeunesse ansardine a ye hakilina ɲumanw sigi sen kan kalo saba o kalo saba ni ka jolidiw boloda ka hinɛ buna adamadenw na jeunesse ansardine ka wulikajɔ bɛ ɲɛsi ko caman ma jamana kɔnɔ i n'a fɔ denmisɛnw yɛrɛw jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔna la ni ye association wɛrɛw ta k'a lajɛ ka fɛn wɛrɛ caman jɛkuluw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ jeunesse bɛ u bolo baara minnu kama jeunesse ansardine yɛrɛ fana bɛna sigi ka laɲiniw kɛ jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ cogo di wa jamana yɛrɛ maracogo ɲuman ka se ka wuli ka ɲɛɲini ko la jamana yɛrɛ bɛ baara cogo di ka se ka fana ka u sen don o baaraw la k'a lajɛ jamana bɛ se ka taa taabolo ɲuman kan cogoya min na ni an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ale ka hakilinaw a n'a ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogoya min na sabu bi bi in na Mali in kɔnɔ n'i ye an karamɔgɔ ka hakilinaw ani a ka yetaw jateminɛ ni u faamuna ka tila k'u ye a kumaw la a bɛ kɛ sababu ye ka jamana in lafiya donc denmisɛnninw ye a lajɛ ka wuli ka fara tɔn maakɔrɔbaw kan ani ka tila ka wuli ka fara karamɔgɔ yɛrɛ kan o laɲini ninnu ni hakilina ninnu bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo di u bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn na k'u sen don olu kɔrɔ walasa o bɛɛ bɛ se ka sen sɔrɔ denmisɛnninw ka objectif belebeleba jamana in kɔnɔ o de o ye lajɛrɛ in ɲɛmaya minɛ tun tan bɛ ka sigi an karamɔgɔ kɔrɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara tumana min na a ye kuma galamanin ta a ye bonyamasegin foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsi kulu in maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni ka labanna ka cɛsiri laɲini sifinnaka ninnu fɛ cogo min na ɲɛtaga koɲɛw bɛ se ka sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara a ka fɔ la ko ɲɛtaga si sabati man di ni sifinnakaw sen tɛ a la an bɛ aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye jeunesse ansardine ye n'i ye ansar commune 10 ani kelen ta k'a lajɛ a sigilen don commune 9 de kɔnɔ wa hakili b'a ka don n'a nataw la fɛn min ye fédération ansardine international o sifinnakaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fédération ansardine international tɔgɔ la wari marayɔrɔ institution financière de la FADI kɛrɛnkɛrɛnnenya na association ansar finance mali afim a ye hakili falefale kɛnɛ dɔw sigi sen kan afim tɔgɔ la cakɛyɔrɔw tɔgɔ la ka bɛn octobre kalo tile 4 ma dimanche cogo min na gɛlɛya min ni o bɛ nin cakɛyɔrɔ ninnu ka fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ olu la Sherifla jabaraniso tɔgɔ la Abdulkarim Sako de tun bɛ a n'a ka jatala Abdulaye Sogodo an ka janga ɲɛmadalikɛw ka sɔrɔlenw fɛ
ka hakilina falenw kɛ gɛlɛyaw kan minnu bɛ afim baarakɛlaw ka u ka sigidaw la ni sigin ka laɲini belebele dɔ ye u ye o hukumu na gɛlɛyaw caman fɔra a kɛnɛ kan o dɔ ye k'a fɔ maa dɔw mako bɛ afim ka servisiw la nka yɔrɔ janya kama u ma se ka yɔrɔw sɔrɔ fo ka taa se section 46 in kan section 13 olu de ma kɔntiw dayɛlɛ fɔlɔ laseliw la a yirala k'a fɔ nin bɛ kɛ sababu ye afim baarakɛlaw ka bɔ jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen na u ni ɲɛmaw bɛ se ka jɛ cogo min na ka fɛɛrɛw tigɛ ɲɔgɔn fɛ walasa afim ka laɲini ye min ye baara kɔnɔ o bɛ se ka sabati cogo min na a baara u ka ese ka a cari ka taa afim kɛsuw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni min bɛ kɛra ya o ɲɔgɔn ka se ka kɛ o sigidaw bɛɛ la n'a fɔra ko assemblée générale la a bɛ concentré Bamako dɔrɔn kan Bamako bɛɛ tɛ se ka wuli ka Bamako sɔrɔ k'u bɛna u kɔnɔnataw fɔ mais n'a bɛ fɔ sigida bɛɛ la sigida bɛɛ ka problème bɛ recensé o bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako solution bɛ jɛ ka sɔrɔ a bɛɛ la an bɛ se ka o de fɔ o kɔnɔna na. O y'a kanu bi ka jɛrɛba kɛ ni an ka sigidala an ka section ye section 46 bɛ Mali kɔnɔna na o y'a kanu an n'u ka sigi ka se ka hakili falen kɛ baara minnu bɛ u bolo baara minnu kɛla ani minnu labɛnnen bɛ n'u bɛ ka kɛ ka hakiliw falen o baara ninnu kɔnɔna na ani u bɔlen ko ye ni degun minnu fana bɛ an kan an ka sigidaw la ka o fana an ka se ka o fana ɲɛfɔ ni fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ o degun na cogo min na walasa halisa an ka ani entreprise a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na donc ni sigi yɛrɛ nafa nakun yɛrɛ de a sigi kun yɛrɛ de ye ani o ye koba minnu sigi sen kan donc n y'a fɔ cogo min na o bɛɛ de b'a kɔnɔna na. Baara in an ye degun min sɔrɔ a la komi baara ni y'a daminɛ a ka di ya ka taa ɲɛfɛ bon an nana ye hali bi an ni minnu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi o ma baara faamu n'o ye o kan ka compte dayɛlɛ o la o bɛ juru ɲini juru bɛ d'u ma baara bɛ se ka taa ɲɛfɛ an nana ye ka fɔ compte dayɛlɛ ka dɔgɔ o bolo a kɛmɛ i n'a fɔ ma baara in faamu o la n'o kɛra o bɛ kɛ degun ye ɲɛmɔgɔw ma parce que ni baara dayɛlɛ la ni baarakɛminɛnw ma y'a kɔnɔna na dɔrɔn a tɛ k'i sago ye o de kama an ye mɔgɔw wele an ko bon hamina min b'an na baara in an bɛ yan baara in dabara olu de kama pour que u ka se ka yiriwa pour que u ka se ka dɔɔni sɔrɔ u ka se k'u ka bolo yɛlɛmɛ olu ka nafa sɔrɔ banque ka nafa sɔrɔ nka o tɛ se ka ɲɛ fo e yɛrɛ ka na i ni banque ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye ka compte dayɛlɛ o la an y'u wele ka na pour que u ka se ka na u ka kɛta dɔn ka an ka kɛta fana dɔn pour que an ka se ka taa ni ɲɔgɔn ye. gɛlɛya fɛn fɛn fɔra segin kɔnɔna na baara in kɔnɔna na afimi ɲɛmaw y'a bɛɛ lajɛlen lamɛn ni tulo kunandi ye ni ka yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ni ala sɔnna ni segin yɛrɛ dabɔkun de ye k'a fɔ fɛɛrɛw bɛ se ka miiri cogo min na ɲɔgɔn fɛ walasa gɛlɛya minnu fɔra furaw ka se ka sɔrɔ u la ko ni ala sɔnna ni sigi na kɛ sababu ye ka bɔ ni hakilina ɲumanw ye minnu ye fɛɛrɛ siraw ye walasa mɔgɔ ka laɲini ye min ye baara in kɔnɔna na a ɲɛtaga sira kan o bɛ se ka ɲɛ cogo min na. O bɛ fɛɛrɛw ye jumɛn ye o de bɛna kɛ sababu ye ka lasigidenw bila a sigida ninnu na kominiw kɔnɔ ani cercle kɔnɔna na ka tila ka bɔ lasigidenko la ka taa kɛsu yɛrɛ guichetw dayɛlɛ don nata a bɛ bɔ guichet fana agence fana bɛ dayɛlɛ o baara in yɛrɛ fana i bɛ se ka fɔ an y'a daminɛ parce que guichet b'an bolo Sikaso a b'an bolo Segu a b'an bolo Kajolo Bamako yan yɛrɛ guichet 2 bɛ yen ka fara agence principale kan mais don nataw la ni ala sɔnna ma an ka laɲini ye nin sigida ninnu bɛɛ bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ afim ko kɔnɔ. Bon an n'u bɛna sigi ka kuma parce que baara bɛ kɛ sariya de fana kɔnɔna la parce que afim ye tɔn ka baarakɛda ye nka afim fana bɛ baara kɛ sariya dɔ de kɔnɔ donc a ka kan ni gɛlɛya minnu bɛ an k'a lajɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'an ma bɔ sariya kɔnɔ donc an b'o jatew minɛ ni ala sɔnna ma an bɛ bɛɛ kelen n'a ko la. Comme an b'a dɔn client fanbaw ye jɛkulu minnu sigilen don an ka tɔn kɔnɔ sigidaw la ka daminɛ comitew la ka na sous section la ka na section la donc olu bɛɛ ka compte kan ka ye afim kɔnɔ mais malheureusement caman ka compte tɛ yen parce que olu b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw b'u kan mais gɛlɛya dɔw bɛ se ka kɛ faamuyabaliyaw ye donc n'u ni afim ɲɛmɔgɔw sigira ko mun b'a u bali ka se ka compte dayɛlɛ o bɛ se ka hakiliw falen o la ɲɛmɔgɔw bɛ se ka lafaamuyali kɛ client ninnu na cogo min na voilà donc sigi yɛrɛ dabɔra o de kama parce que i b'a sɔrɔ olu bɛ caman jate ko ye gɛlɛya ye i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw tɛ mais ɲɔgɔn faamubaliyaw dɔrɔn don minnu yɛrɛ fana ye gɛlɛya ye ninnu bɛ se ka fɛɛrɛw fana sɔrɔ o la parce que i b'a sɔrɔ afim ka a ka bolofaraw tɛ o yɔrɔ bɛɛ la
bon ne o yɔrɔ ni distance ka jan yɔrɔ min na o bɛ se ka ɲɛfɔliw kɛ o bɛ fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ o la voilà donc sigi yɛrɛ kun dabɔra o de kama pour que ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ AFIM fɛ. Kɔrɔdɔnna k'a fɔ ni sigi min kɛlen filɛ nin association Ansar Finance Mali fɛ n'o ye AFIM ye a kɛra sababu ye section 46 n'o ye Ansar ye Mali kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka fɔ ɲɔgɔn kan ka se ka na hakilinaw falen wa ni Ala sɔnna a baaraw bɛna kɛ sababu ye fɛɛrɛba bɛna sɔrɔ u bolo minnu bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya minnu fɔra kɛnɛ kan k'olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen. Si dugudenw ka jɛkuluba ni o ye association des ressortissants de si u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin si duguma ni ambulance kelen ani kɛnɛya minɛn caman fɔ ka taa se biro kɔnɔ minɛnw caman ma ni ka labanna ka damakasiw boloda ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma siraba dilanni ko la sira min ni o bɛ si dugu ani sankala ɲɔgɔn na nin baara ninnu bɛɛ kɛra ka bɛn septembre kalo tile 4 ma min seereyara maaba caman fɛ ka bɔ si ni a lamini dugu kɔnɔ Cherifla jabaraniso tɔgɔ la Samayira Sanogo de tun bɛ n'a ka jatala Daramani Male an ka jɛn ka ɲamadali kɛ wa sɔrɔlenw fɛ. Sikaden minnu bɛ jamana kɔnɔna na u ka kulu sigi ni bi cɛ ŋaniya de sirila o fɛ cogo min na u ka sigida bɛ se ka yiriwa wa o yiriwa sinsin bere ɲuman ye kɛnɛya de o kɛnɛya ka jidi ni k'a surunya sigidenw na o de kama wulikajɔ de tun bɛ ka kɛ o fɛ walasa o seko ni o damayɛrɛ ye min ye o ka kɛ o wulikajɔw de kɛra sababu ka si ni a dafɛdugu gɛrɛsɛgɛ don ambulance la min sanna sikaden dɔ fɛ ka sanga ni o ka kulu ka wulikajɔw ye o ma dan o ma o ye o bolo fara ɲɔgɔn kan k'a fa ni k'a to baarakɛminɛnw na minnu bɛ se ka kɛ sababu ka kɛnɛya matara u ka sigida kɔfɔlen ninnu na hali n'a sɔrɔla sirako gɛlɛya bɛ o la hali bi. Min kɛra sababu ye ka nin fɛn di n'o ye kɔrɔba Sako ye a ye sa de suruku mun na n b'a fɔ k'a fɔ ko a ye sa suruku mɔgɔ caman ne tun t'a dɔn ko i ka kan ka nin kɛ mais ale y'a yira anw na ko ja ko anw bɛɛ kelen kelen jɔda de bɛ nin baara in kɔnɔna la o la an bɛ minnu fɔ mɔgɔw ye minnu bɛ ni u kun t'a kalama u ka kɛtaw kalama u ka kɛtaw dɔnnen kɔ u fɛ ko kɛta caman wɛrɛ de bɛ an ka commune dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ min ni nin yɛrɛ tɛ kelen ye donc an ka hakili to a la ani ka o fana kɛ ka bɔ yan nɔ ka se Masina ani Bɛlɛni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ Mali yɛrɛ ma se yen muna Mali ma se yen Mali ka développement bɛ taa fɛn a n'aw bɛ fɔ ko Mali ka ɲɛta o bɛ sabati fɛn o fɛn kan anw tɛ k'o si damuda yan aw yɛrɛw nana sira fɛ a y'a ye wa wala a ma ye. Kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ni ambulance min filɛ ka di o ma fɔ ka taa se baarakɛminɛ minnu filɛ ka san sikadenw fɛ ŋɔnuba de bɔlen filɛ o sen na a kan ka don daw da la a na don o la ko nka hali bi welekan de bɛ lase jamana ɲɛmaaw ma u ka se ka kɔfilɛ sira la min bɛ san ani si cɛ. Vraiment gɛlɛyaba tun bɛ an kan yan donc an ye laɲiniw kɛ ala y'a kɛ laɲiniw sera ka sabati donc o nisɔndiya a tɛ se ka fɔ ka ban dɔw yɛrɛ kɔni tɛ yen dɔrɔn ka foli kɔni kɛ ka lase o ma dɔrɔn vraiment sira man ɲi surtout samiyɛ waati tilema waati i b'a sɔrɔ bien vrai que sira man ɲi mais an bɛ se k'an débrouiller o la mais ni samiyɛ waati sera vraiment degun dan do yan. Ni ambulance bisimilalen ka fara fɔra ninnu ni baarakɛminɛw caman kan si dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na tare don baw a n'a kɛ sababu ka kɛnɛya jidi sikaden bɛɛ lajɛlen a ka ja a dafɛ dugu bɛɛ la nka hali bi hakili ka to san ni si cɛ sirako la a ka ja ba min bɛ yen o tigɛko gɛlɛya min bɛ o kan. Baara min kɛ nin ye a kɛra an musow de ye an musow ka hectare y'a mɛn i mana mɛn dɔgɔtɔrɔso musow don dɔgɔtɔrɔso tɛ taa ka musow to anw tɛ taa k'u to a dɛmɛ bɛɛ bɛna a bɛna aw ni tɔgɔra y'a mɛn a diyara an y'a bonyana an ma kuma caman wɛrɛ t'anw dara foli ni barikada kɔ. An ka denmisɛn minnu bɛ Bamakɔ k'u tanu k'u fo k'u tanu u ye baara ɲuman min kɛ an bɛ yan nɔ an bɛ kɔfɛ ni minnu bɔra an na n'olu y'an dɔn ka fɛn bɔ yen nɔ ka na di an ma ka an lafiya wajibi f'anw yɛrɛ ka dɔ fɔ u ye k'an ka foli lase u ma k'an ka dugawu don u ye. Yɛrɛ marakafɔ tigilamɔgɔw kɛlen kɔ k'u ka nisɔndiya yira o ye foli ni waleɲumandɔn kɛ k'a ɲɛsin baara in kɛbaaw ma ni k'a yira k'a fɔ faso kanu baaraw de don i n'a fɔ tɔw y'a fɔ cogo min na ale fana ye wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma kɔ ka filɛ o la ka sanga ni sira min bɛ bɔ san ka taa si gɛlɛya dan de don batigɛ gɛlɛya b'a la wa samiya ma don bɔ tɛ se kɛ sira in fɛ. Ka foli di wari bɔbaaw ma sika den minnu bɛ Bamakɔ si dugu kɔnɔ denmisɛnw de ye a bɔ k'a di commune ma mais an ka laɲini ye jumɛn ye commune den bɛɛ de ka se ka nin ɲɔgɔn kɛ n'i y'a mɛn si commune bɛɛ do
olu ye hakilata don natawra komini den tɔw u yɛrɛ k'a lagɛ u seko ye min ye u k'o kɛ sigida in na sanko sigida bɛ yiriwa o de y'an ka laɲini n'i y'a lagɛ k'a daminɛ segu ka taa jɛnɛ k'a daminɛ san ka taa masinɛ sira taara mali y'a yɛrɛ ta ɲinɛ a san 60 ye n'i y'aw ɲininka anw b'a fɔ anw tɛ mali dɔ ye bi ka da ko n'a kɛcogo kan aw yɛrɛ y'o seere ye jɔn ne bɛ lakana na yan o ye an ka donsow ye kɛnɛ in sigi ni a wuli cɛ maa o maa ye kɔrɔfɔ ta o bɛɛ lajɛlen ye waleɲuman dɔn ni bonyamasegin de kɛ ka ɲɛsin sikaden ninnu ma u ka sanga ni u ka faso kanu baaraw ye ni ka sɔrɔ ka laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi ba min bɛ bɛlɛni cɛ fɛɛrɛ ni dabali ka se ka sɔrɔ a tigɛli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka na se sira min bɛ bɔ o ba kelen na ka taa bila fasi gɛlɛya dan de don san waati bɛɛ lajɛlen nka bolofa bɛ samiyɛ ta wa munumunu salo kɛnɛyaso kɔnɔna na o de kɛra ka baara in kuncɛ walasa ka nimisi wasa kɛ a ka kiliyanw ye Canal Plus ɲɛmaayaso Mali jamana kɔnɔ a ye chaîne kura damadɔ bila a ka kiliyanw ka bolo kan ni o hakɛ bɛ taa chaîne kura 14 na o 14 na 7 o bɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni hakilina ye Canal Plus ɲɛmaayaso a bɛ a ka baara bolodalenw kɔnɔ hali bi kiliyan wa nimisi wasa kama Canal Plus chaîne kura kelen o sigira Gawo yan fan fɛ ani radio caman Sadio Sidibe a ka kuma galamani tɛnkura a ɲɛmaayaso la an ka janga ɲamadalikaw sɔrɔlenw fɛ min ye an ka réunion in sababu ye c'est que k'a fɔ jamanadenw ye ko an nana ni chaîne kuraw ye chaîne 14 chaîne kura minnu bɛna na don an ka bouquet la à partir de Access yanga formule de base à 5000 francs CFA ya faamuya o chaîne kura ninnu donna Access kɔnɔna na mais an ma dɔ fara sɔngɔ kan o ye kelen ye a filanan kibaruya duman min bɛ k'a fɔ jamanadenw ye c'est que à partir de maintenant ka taa sini na an ka abonnés minnu bɛ Access la ils auront droit à une chaîne de sport. On a une chaîne sport qui est sur Canal Plus Sport 1, Canal Plus Sport 1. Nous avons un championnat italien diffusé qui Douma en intégralité. Le championnat italien est bon, donc au bas sur Wakilina, son faux schéma faraka. Kabo Tuguni, au chaîne Tannan Konana, chaîne malienne de Bala, ni à la Fia TV, nous avons un kibaria ou dit, Segu ñono kibaruyaru ani nord kibaruyal la kibara chaîne de do ka bo la fana ani radio damadamo do laddo anga buki konna na anga boni access unu soro ina fo RFI chaîne do mi meke anga kauna walma farafina kaunda la na fa osaka bamananga maninga kan ana ñono mi ato ya c'est que amma hakilito anga client de la ambu lamende parce que en tate dɔrɔn sanni feere ye o tɛ an b'a client lamɛn k'a lajɛ k'a dɔn o bɛ min de fɛ o bɛ min fɛ an b'an se kɛ k'o sɔrɔ k'a d'u ma o de y'a to an nana ni nin ye parce que an ka client tun bɛ min ɲininkali kɛ tuma dɔw la championnat ko la o ye championnat allemand ye Bundesliga sisan an bɛ Bundesliga diffusé o tun bɛ min ɲininkali kɛ fana k'a fɔ ko an ka abonné minnu bɛ Access la munna o tɛ sport sɔrɔ sisan u na sport sɔrɔ i y'a faamuya donc an bɛ t'o lamɛnni de la min ye u ka laɲini ye an ka se k'u a d'u ma quoi en fait. Farikolo ɲɛnajɛ binakun kan lujuratɔw ka boli tako 19 baaraw sigira sen kan ka bɛn nin kalo in tile fɔlɔ ni ka taa bila tile 3 la a kɛra stade 26 mars la Yirimajɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u kun ka ca maa 120 ye minnu ni olu sen donna nin baara in na Yusuf Kulubali ani Num ko ne ka sɔrɔlu an ka janga ɲamadalikow fɛ ɲinɛ san wulikajɔ kɔnɔna na bolijɛkɛla maa 100 ni maa 20 yela fɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔnda 19 o de cila maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ marabolo 7 kɔnɔna na hali n'a y'a sɔrɔ coronavirus b'a la o waati kelen fɛnɛ na san kun bɛ sen na nka o ma bolijɛkɛla dankɔrɔbaw bali o ka se sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na mɛtɛrɛ 100 bolijɛ nasiraw fɛ cɛkunda bolijɛ suwa min bɛ yen n'a kama ko T51 ni T54 maaw Dawuda Njaye Bamakɔ o de jɔ jɔyɔrɔ gale la Sugani 16 buruburu 31 maa min dala nɔ kan o ye Saka Jawle ye ka bɔ Bamakɔ ani Iso Bengali ka bɔ Sikaso musokunda 100 mètres ko nasiraw fɛ Mariam Kulubali ka bɔ Bamakɔ o de jɔ jɔyɔrɔ gale la Sugani 19 buruburu 32 maa min dala nɔ kan Kurutumu Kulubali don
ani Jaba Sisoko ka bɔ Sikaso. Minnu ka bolociba bɛ n'a kama ko T11 100 mètres kunda. Musa Mariko ka bɔ Bamakɔ o ni jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni seconde 12 buru 91. Karafala Kuruma ani Mohamed F Kone o y'o jɔ jɔyɔrɔ 2nan ni jɔyɔrɔ 3nan. Maa minnu bɛ yen k'a fɔ o ɲɛfin dɔgɔyalen don. Olu ka bolonjɛ 100 mètres ko nasiraw fɛ n'an kama ko T12 ani T13. Yusuf Kulubali ka bɔ Bamakɔ o ni jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a ye danfarabaw don a n'a tɔɲɔgɔnw cɛ. Mais n yɛrɛ ye ŋana ye farafina bunanko kan. A ye waati min kɛ seconde 11 buru 31 don. Bakari Jara ani Saka Kamara o nɔnɔ o jɔ jɔyɔrɔ 2nan ani jɔyɔrɔ 3nan na. Puata n'an kama Andi Sport kɔnɔna na ko powerlifting farafina ŋana dangan o ye kilo 100 ni kilo 20 kɔrɔta wa a b'a yɛrɛ nin yɔrɔ de bila Mali ŋanaya bunanko kan. Jɔyɔrɔ ko nasiraw fɛ Bamakɔ faaba bɛ jɔ jɔyɔrɔ gale la Sikaso bi n'i jɔ jɔyɔrɔ 2nan na ka kɛ ni championnat national Andi Sport sanba 2020 ta ko 19nan wulikajɔ baaraw ye. Vraiment ɲɛ mun ye a bɛ hakili sigi ka d'a kan processus de qualification pour Tokyo o bɛ continuer la. Donc athlètes ye entraînement individuel mun kɛ sans les entraîneurs, ça veut dire que ça porte fruit. An y'a ye ɲɛtaga de bɛ ka kɛ athlètes ye entraînement minnu kɛ u yɛrɛ ma ka sɔrɔ dege karamɔgɔw tɛ an y'a ye k'a fɔ a ye nafa ɲa. Donc ne kɔni nisɔndiyalen don. Et puis mɔgɔ kura dɔw ye performance dɔw kɛ a b'a to dege karamɔgɔw bɛ u kɔlɔsi k'u préparer pour que u bɛ se ka taa compétition sous-régionale ni internationale la cogoya min na. Donc n bɛ n profiter a ka micro la k'an ka région autorités fo u ye nɔgɔya mun kɛ u ka région délégation nali la parce que wagati ka gɛlɛn. Donc n b'a ɲini u fɛ u ka continuer parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin wagati mun kɔnɔ tile 3 fɛn caman de b'a kɔnɔ parce que n'i ko farikolo ɲɛnajɛ i ko bɛn n'i ko farikolo ɲɛnajɛ i ko ɲɔgɔn dɛmɛ tulonkɛ sugu mun don ani a sɛbɛ bɛ ɲɔgɔn na et puis u b'u ka qualification fɛnɛ ɲini pour que ka taa compétition na. Donc vraiment ne nisɔndiyara a sera ka kɛ n bɛ an ka sponsorw bɛɛ fo. Farafina ko kana na Mali lujuratɔw ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ. Sabula kɔsadari in na Mali ye jɔyɔrɔbaw ta ka kɛ ni farafina ɲɔgɔnkunbɛba ye wa diɲɛ ɲɔgɔnkunbɛba Jeux paralympiques Tokyo san 2021 Mali ka cidenw bɛ ye kɛnɛ kɔnɔna na. Mali jamana furancɛla fanga transition a ka gouvernement sigili baaraw kɛra. Musa Fɔnba a bɛna dɔ ɲɛfɔ an ye maakura sigilen ninnu kan. Jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ sariya sengale gouvernement ministeriw sigili la. Surasiya ani surasikɔrɔ ministeri o ye colonel Sadio Kamara ye. Kiiri ko ni hadamadenya hakɛ lapasali ministeri o ye Mohamed Sida Diko ye. Marayɔrɔ ko ni mara cɛmabɔli ministeri o ye lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ye. Jamana kɔnɔna lakanani ko ministeri o ye colonel Modibo Kone ye. Malidenw ka segin ɲɔgɔn ma ministeri o ye colonel major Ismaël Wage ye. Jamana fanga bondaw la kurakurayali ani gouvernement ni fanga bondaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya o ministeri ye Mohamed Kulibali ye. Transport ko ni jɔli ko ministeri o ye Makanfili Dabo ye. Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw o ministeri ye Zeyni Mulayi ye. Sɔrɔko ni musaka ko ministeri o ye Aluseni Sanu ye. Dugukolo ko ni duguba kɔnɔ ko ni sojɔ ko ministeri o ye Jonke Jara ye. Izini ko ni jago ko o ministeri ye Aruna Nyangi ye. Kunnafoni sɔrɔ sira kura ko ministeri o ye Dr Amadou Touré ye. Seko ni dɔnko o ministeri ye Kajatu Konare ye. Duguma kalanko ministeri o ye professeur Dulayi Konate ye. Sanfɛ kalanko ni dɔnni ɲɛɲinini ministeri o ye professeur Amadou Keita ye. Kɛnɛya ko ani hadamadenya yiriwali ministeri o ye Dr Fanta Sibi ye. Sɛnɛko ni baganmara ni mɔniko ministeri o ye Mahmoud Olle Mohamed ye. Kɔka malidenw nga koɲɛw ɲɛnabɔli ministeri o ye Alhamdu Ag Iliyani ye. Baarako ministeri jamana babo sentigi o ye Maître Aruna Mamadou Touré ye. Bolola baarako ani baara degeliko ministeri o ye Mohamed Salia Touré ye. Jini kungo lakanani ani bɛsɛya walew o ministeri ye Madame Bernadette Keita ye. Musolaka ni den ni denbaya ka koɲɛw ɲɛnabɔli ministeri o ye Bintu Fune Samake ye. Dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira jini kura o ministeri ye Lamine Seydou Traoré ye. Denmisɛnniya ni farikolo ɲɛnajɛ ministeri o ye Musa Aga Atayɛri ye. Diinɛ ko ni batoko ministeri o ye Dr Mahamadou Kone ye. Sariya sen filanan kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛ ta ka don Mali jamana kunnafoni di siraw fɛ k'a latɛmɛ
bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu. Tɛgɛnɔbila kɛra la ka bɛn ni octobre kalo tile 5 ye san 2020 furanjɛrɔ fanga ɲɛma fɛ ni o ye bandaw ye. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata.